Ne tɔgɔ Zumana Kulubali ne de ye ASRL cɛlakaw ka entraîneur ye. Bon fɛn min tora ka lajɛ o tɛ fɛn fila ye o parce que depuis ni ɲinan an y'a fɔ ko bon maintenant il faut k'an ka ko bɛɛ kɛ pour que an ka se ka fɛn dɔ sɔrɔ. Maintenant comme Ala y'a kɛ championnat la an kɛra sabanan o la donc maintenant a tɔ tora Côte d'Ivoire min ye an ko bon maintenant an fana bɛ ko bɛɛ kɛ pour que an ka taa. O de senfɛ denmisɛnninw fana wuli ka jɔ kɛ vraiment u sɔnna ni baara ye u bɛna entraînement na tuma bɛɛ hali ni san nana u bɛna entraînement na an ka entraînement de y'a to vraiment denmisɛnninw ka wuli ka jɔ o de y'a to an sera ka sebaaya sɔrɔ. Bon, moi je suis Alpha Oumarkane, l'entraîneur du stade, adjoint de Kaba Kanté. On a perdu trop de balles, bon, on a manqué de l'adresse et on a perdu beaucoup de lancers. La clé du match, c'était vraiment l'engagement de mes joueurs qui ont dû vraiment mettre des stratégies dans les dernières secondes pour vraiment tourner le ballon et trouver des failles pour marquer les paniers facilement. Sinon, vous savez, aucun match de demi-finale n'est facile. Mais avec l'excellence de mes joueurs et avec l'engagement de mes joueurs, on a pu profiter des défenses de l'USFAS pour gagner les 2 dernières minutes. Afro-basket ni demi-finale ni ɲɔgɔn cɛ vraiment a ta janyana kojugu a ta janyana donc a temps permettre vraiment an ka baara kɛ parce que n'i y'a jateminɛ an ka équipe fɛn dɔ fɛnɛ b'a la a fanba ye civil ye sɔrɔsiw man ca la bon civiliw dun u ka préoccupation ka bon kojugu préoccupation wɛrɛ b'u la ni t'o ye mais maintenant ne ka laɲini yɛrɛ n bɛ kuma o de kan toujours n b'o de fɔ n b'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ɲɛna civil minnu b'an bolo vraiment n'u sera ka kɛ sɔrɔsiw ye donc maintenant on aura le temps plein k'a fɔ bon parce que i bɛ ta o de kama i b'o baara de kɛ donc on aura le temps plein k'a fɔ bon fɛn fosi tɛ se k'an bali k'a fɔ k'an bɛ entraînement kɛ.